mɔgɔ folen ba 65 ɲɔgɔn sifin ba 47 b'u cɛma olu de kundara Mɛnaka dugu kan seere dɔw ka fɔ la nin kalo 6 laban in kɔnɔ. Kɛlɛ ɲɛbɔli kama kɛlɛ min bɛ kɛ sanga ni wagati Al-Qaïda ni État islamique jatigɛwalekulu mɔgɔw cɛ ani tuma dɔw la jatigɛwalekulu ni burudamɛ dɔw cɛ minnu ye bolonɔbila kɛ Alger bɛnkan sɛbɛn na u ni Mali cɛ bɛnɲɔgɔnya sabatili kama. Hali sisan ko mɔgɔ kuraw bɛ ka fɔ ka na Ahmadu Chami Diko ka fɔ la jamana ka mɔgɔ folenw jate bɔli kulu ɲɛmɔgɔba. Nin t'a bɛɛ ye bawo bingali misɛnnin wɛrɛw bɛ kɛ sɔn wagabɔn misɛnnin folofololen dɔw fɛ ɲanamini fɛn jagolaw ka tɔɔrɔ mana fara o kan. Yɔrɔ la min ni jamana fanga bondabaw senna man ca ye sigidadenw ka yɔliyɔli fanga bɛ ka bonya sisan siranya ni jatigɛ kɛr'u tagalan ye. Tuma caman bin bɛ kɛ buguda misɛnninw kan k'u kɔnɔmɔgɔw papa ani k'u bolofɛnw bɔsiw la da dumuni sɔrɔ man di'u fɛ tugun. O bɛɛ la bingalikɛlaw fana b'u jalaki la k'u n'olu juguw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ. Baɲumankɛ tɔn dɔw bɛ kasaraw jate bakurubaw di la k'a sɔrɔ u ma se ka pereperelatigɛ jɔnjɔn di ka d'a kan yɔrɔ in tagali man nɔgɔ sisan wa ko kunnafoni yɛrɛ sɔrɔli tɛ ko nɔgɔn ye a yɔrɔ la u ka fɔ la. Diɲɛ tɔn tun y'a lase ka tɛmɛ ko sigidaden gansan 100 caman fagara Mɛnaka mara in na k'a sɔrɔ u ma se ka jate jɔnjɔn kelen di a ko kan. A ka gɛlɛn kɔni i ka dɔgɔkun kelen tɛmɛ sisan n'i ma buguda misɛnnin dɔ ɲangatali kuma mɛn walima ka banbagaciw dama cɛ mankan wɛrɛw mɛn yɔrɔ in na. Uti kalo in laban na yɛrɛ Al-Qaïda ni EGS mɔgɔw karila ɲɔgɔn na Mɛnaka kɔrɔnfɛyan fana a tilebiyanfan min na ni Gao bɛ yen o fana ni jamana faaba cɛ tagama sɛbɛ gɛlɛya la wagati la ka a kun kɛ jatigɛwalekɛla kelenw ninnu ka dantɛmɛwalew ye sira kun na. O walejugu kɔlɔlɔ yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ sɔrɔli gɛlɛya sisan Gao hali furako. O kosɔn diɲɛ tɔn ni kurawurusi baɲumankɛtɔn mɔgɔw y'a lase ko olu ye sanna babili dɔ sigi Bamako ni Gao cɛ ka to ka furaw ta Bamako k'u lase Gao pankulu na. CICR mɔgɔw ka fɔ la ko Mali kɛnɛya minisiriso de ye o laɲini kɛ olu fɛ. Lamisa Sangare Kati, VOA Bambara.